Malikala Malikono Malikoka, Elajo Grand Gejulu Kamara, Namo, Yaskile Kunafon Balakanaka, Elajo Grand Gejulu and Bella Jelefoka, Bella Jele Wale Numandon, Ninka Barkada Masajala Kibali, Grand Gejulu Alemia Bokuna Nenga Bilasro, Casro Amafui Kaye, Grand Gejulu, Dugujako Muganita, Aramadini Wulaka Boy Shiglanka, Kisiki Fenti Mula Fentakilla, Fenti Fartola, Ibe Ala Barkada, Ala Mini Ilasnoko, Katlaki La Wili, Grand Gejulu Ni sigi ka jinatigɛ tabolo lajɛ ala de ye masa ye masaw ka masakɛ ala dantala Grand Gejulu n'i ye jinatigɛ yɛrɛ tabolo lajɛ Grand Gejulu wajuli ale kuma banna ka ban ka ɲɛnamaya lajɛ ka adamaden sunɔgɔtogo lajɛ ka tila ka adamaden satogo lajɛ bɛɛ lajɛlen wajulula ɲuman ni juguman Grand Gejulu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o tuma ala k'an kɛ ɲumankɛla ye ala kan'an kɛ jugumankɛla ye Grand Gejulu bi ye araba ye e ni ne ka bɛn kunnafoni balan kɔnɔ Grand Gejulu équipe de mercredi u sen bɛ kirike la min ye Usasu Daba Tunkara a bɛ taamala min ye Bouakari o tuma ale fana a sen bɛ kirike la e ni ne jamajɛ baara min bɛ jɛgafɔ kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ni dɔ sen bɛ kirike la dɔ b'o nɔrɔ bila o tuma nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ nɛgɛtigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite ye e ni ne o tuma an kɛmɛ k'an guwakili don ɲɔgɔn na nka radio jɛgafɔ officiel ale ni YouTube u bɛ Mamutu Kamara bolo sɔn duman ni ja duman maaw bɛ tila k'a lajɛ réseau kan o tuma min ye kunnafoni bala ye Grand Gejulu bi ye donba ye wa sini yɛrɛ ye donba ye ala kɛmɛ ka donbaw caya sini ye Noël seli Noël seli matigi Yesu Kirisa ale ka bangili o de ye Noël seli ni ma fili Mamutu ko di Mamutu yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔ a la a bɛ dɔɔnin dɔ a la Alléluia amina Grand Gejulu o tuma an bɛɛ de ye kelen Mali kɔnɔ i kɛra silamɛ ye i kɛra chrétien ye i kɛra tontigi ye bɛɛ n'i ka kungilenna bɛɛ n'i ka taabolo ni min ka fɛti sera adamadenya kɔnɔ sigiɲɔgɔnya kɔnɔ bɛn kɔnɔ an bɛ jɛ an b'o kɛ an balima chrétienw sini y'u ka Noël seli ye Grand Gejulu an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka seli sigi hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la dugawu ni bato minnu bɛna k'a kɔnɔ ala k'a minɛ an ye ala k'a minɛ jamana ye ala ka balimaya to ala ka furuɲɔgɔnya to ala ka bɛn ani keleya ala ko sabati jamana ban ye an ka ɲɛmaaba o tuma an b'a fɔ k'a bonne fête de Noël n'o ye honorable Nathaniel Dabele Grand Gejulu min y'an balima chrétienw ye k'u bɛɛ lajɛlen bonne fête ala ka seli don hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la e ko cogo di Wajabate i ye kɔrɔfɔ min fɔ a tɛ tɛmɛ nin na chrétienw ka seli an bɛɛ ka seli don an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ Mali tɛ nka kunnafoni an b'o kɛnɛ kan wa ni sɛbɛnnikɛlaw y'u ka sɛgɛn kɛ ka sɛbɛnni bɔ an b'a latɔmɔ n'an y'a latɔmɔ a kumabaw an bɛ sɔrɔ k'o tɛntɛnni daminɛ limanaw sigilen bɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan k'u bɛ karamɔgɔkɔrɔba ani kalandenni ko k'o makɔnɔ o tuma anw fana yamaruyalen don ka wajibiya an kan an ka kunnafoni d'u ma a jɛlen tiɲɛ Grand Gejulu donkan ka ɲi an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ an bɛ tila k'an da don kibaruyaw la labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira sɛgɛnnafiɲɛbɔ fɔlɔ an y'o kɛ o tuma i bolo don i ni sɛbɛnfura mana bɔ i k'a lakale Elajo Grand Gejulu Kamara i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Nouvel Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Alpha Seso fulakɛ ka kalimu ka di Grand Gejulu a ko min fɔra a kɛra wa ɲuman tɛmɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye deuxième sommet des chefs d'état de la confédération de l'AES Grand Gejulu a fɔra kabini waati jan k'a yira k'a fɔ min y'a ta ko filanan ye o bɛna sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni AES ko fɔra Alliance des États du Sahel a bɛ tali kɛ jamana saba kan Mali min y'a ko dayɛlɛ n'o ye faso Maliba Burkina Faso Niger jamana sɛbɛnnikɛla ko ni jamana saba masakɛ Grand Gejulu u n'u ka délégation u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛbaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko maa kun t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ Grand Gejulu ala y'a ɲuman tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye laɲini lajɛ a tun bɛ tali kɛ sigiyɔrɔma caman kan Grand Gejulu min ye télévision de l'AES ye o min jɔra an ka jamana kɔnɔ zone aéroportuaire la u y'o koromokari sɛbɛnnikɛla ko min ye banque d'investissement AES ye Grand Gejulu jamana saba jɛra ni ka nafolomugu cɛ ka k'a kɔnɔ ni k'a dayɛlɛ ni sɛfɛwari miliyari 500 u y'o fana koromokari sɛbɛnnikɛla ko Grand Gejulu min ye distinction
i b'a ye k'a fɔ n'i ye ni jamanakuntigi fila lajɛ minnu nana an ka faso Maliba kɔnɔ Mali jamanakuntigi ale ye médaille ta Grand Guédiolo ni k'o di ni jamanakuntigi fila ma sɛbɛnnikɛla ko médaille mun taara k'a don kana min ye dignité de Grand Croix de l'ordre national du Mali à titre étranger nin ye médaille girimanba min bɛ di masakɛw de ma o kuma Grand Guédiolo an ka jamanakuntigi y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye fanani ye o ye kɔrɔlenko ye Mali ye jatigiya jamana ye Grand Guédiolo ye kɛnɛba n'o ye kɛnɛ laban o de ye centre international de conférence de Bamako Grand Guédiolo masakɛ saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen sɛbɛnnikɛla ko min ye général d'armée Abdramani Tchani Niger masakɛ a y'a ka laseliw kɛ capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso masakɛ a y'a ka laseliw kɛ ko tigibatigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta a y'a ka laseliw kɛ Grand Gué tigɛma don tigɛrɛfɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye AES ale président Gale n'o ye général d'armée Assimi Goïta Mali masakɛ Grand Guédiolo kabini dana taara ka da kan Grand Guédiolo a ye baara kumaba minnu kɛ a y'i da las'o ma a ko min kɔni AES ye Grand Guédiolo k'a sigira hakilina mun na o de ye ni jamana saba bɛ se ka bɔ nɔgɔ la min kɔni ye nansarabulon ka diyagoya fangaw ye an bɛ se ka bɔ jɔnjuru kɔnɔ sabu maa tɛna se k'i to jɔnjuru kɔnɔ k'e bɛ taa ɲɛ min ye ni jamana saba ye Bamajɛ walimu taba kɛ ni jamana in sɛgɛrɛ Grand Guédiolo fɛn fɛn kan ka kɛ min ye kɔfɛmaw fɛ u y'o kɛ ka da finna ka da jɛ la Grand Guédiolo dɛsɛra ka fura sɔrɔ a la o tuma n'a dun ma ka fɔ an y'an yɛrɛ ta o tuma k'a daminɛ o don ka na bila bi la an ye min kɛ ko ɲɛdimi don kɔnɔ ni bi tɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamancu ye k'a ma ban dɛ Mali jamanakuntigi ka kuma don nka digi kɛ b'u la bi fo ka dama tɛmɛ Grand Gué an bɛ ka taa taasira min kan o tuma k'a dam'a la k'a fɔ don dɔ a ko in bɛ ban pewu sɛbɛnnikɛla ko min ye Assimi ye a ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ Grand Guédiolo a ye da se nin bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ maaw ye nisɔndiya ale ni sewa sɔrɔ a ka kumaw la o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko baara in ye jamajɛ baara ye waati min taara k'a d'ale ma o waati kun cɛra Grand Guédiolo u bɛnna k'a di maa min ma o de ye Burkina Faso masakɛ capitaine Ibrahima Traoré sɛbɛnnikɛla ko Mali jamanakuntigi a ye ɲɛmaya gulokiba ta ni k'a don capitaine Ibrahima Traoré kana Grand Guédiolo ale fana y'a ka discours kunkan fɔlɔ ale ye o lase o kuma k'a yira k'a fɔ jigiya ni danaya mun taara k'a d'ale ma k'a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ne ka Assimi ladege ko maa bɛ misali de ta Mali kan Mali ye jamanaba ye Mali ye jamana barikalen ye Mali ye fɛn mun kɛ bi ko farafinna kan ka misali ta jamana in kan Mali ye fɛn mun kɛ bi ko diɲɛma kan ka misali ta jamana in kan o kuma ko ni Ala ni kira sɔnna a ma maaw hakilina ye fɛn mun ye AES ko la ko AES bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan min ye ni jamana saba ye ko an ka to ɲɔgɔn bolo Grand Guédiolo hakilina kelen kunkilenna kelen taabolo kelen o kuma ko dɔɔni o kuma ko laɲiniw bɛ sabati kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Seso ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate namu n tɛgɛ don a don joona Soir de Bamako mun bɛ yen wuladala kunnafoni laya ka sɛbɛn don a ko di Bois ni fatɔ y'i ka buru minɛ i ka dumunikɛ buru n'a y'a minɛ ni yɛlɛla fɛ dɔrɔn a b'a dun ni n'u ma yɛlɛ dun a b'a bila a b'a fɔ ko nin b'a sɛbɛn la o tɛ ɲuman ye dɛ dunfɛn minɛlen fatɔ ka tila k'o bila o kɔrɔ man di yadɔ dɛ a k'a don de ka di o ba Bois ɲugu bila ni ɲagaɲaga ye bɛnbaliya kojugu a man ɲi o ye tiɲɛ ko politiki maa fila iya kuma b'a la u bɛ bɔ dugu min na u bɛ faleya de ko fɔ ko u welela bɔgɔ jeninen kan iya kuma b'a la u kana ɲɛfɔli kɛ pôle économique maaw fɛ Bois ninnu ka bɛnbaliya i b'a ye bɛɛ kɔni b'a dɔn a ko wulila vote de fɛ n'o ye commune vote ye vote in a kɛra novembre kalo tile 20 san 2016 o de la u kɛlen ka vote yɛrɛ kɛ ayiwa sebaya misɛrɛma sɔrɔ maa fila bɛ yen olu bɛɛ ka kuru bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye o la sa lisi RPM n'o ayiwa kodem faralen b'o kan ani lisi PRVM fasoko olu de ɲɛfɛ yanfan k'o sɔrɔ nka maire min n'o ye maire sortant ye i bɛna ka na ye sa parti sadi ale bɛ yen ADEMA PAJ o de bɛ yen APR o fana bɛ yen ayiwa ni adversaire fila n'o ye mun kɛ mɛ ka ja ta kɛrɛla la k'o wuli ɲɔgɔn fɛ tête de liste ko i bɛna ye o de kɔni o wulila bɛɛ kɔni b'a dɔn u ka kuru sɔrɔta bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye mɛ maakɔrɔba min bɛ yen sa n'o ye Mahamadu Keyita ye
RPM ibina kana yesa namu alalla sariyaw y'a fɔ cogo min o kɔni o taara o tale komini ɲɛfɛ faleya namu o lasa farankan n'u b'a fɔ ko alliance namu o farali kan dɛ o de ma daja ale la sabu ale tɛna se k'a ka baara k'a kɛ a sago la k'a kɛ a fɛrɛ ma o de la sa premier adjoint deuxième adjoint troisième o nana ka na di Yakuma b'a la ale ni min fana bɛ ɲɔgɔn na o de la sa ale ma se k'o kun fiyewu a ka sebaya a y'o de ta k'o yira Yakuma b'a la o sebaya yira ale kɔni y'i ta kɛ gwɛni o gwɛni signatiri n'o ye wa kasiw ye o bɛ maa saba min bolo a y'o ndaraki fɔlɔ n'o dun kɛra kuma sɛbɛlama yɛrɛ tɛ sara i la o bɔlen kɔfɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen den kɛrɛfɛ a ma dan o ma ko ye régisseur a y'o labila Pati Sakana Sisengola Goye régisseur a y'o labila k'o bɔ yen pewu min fana chargelen bɛ état civil ko kunna o fana a y'o fana wuli ka bɔ yen ale kɔni ta kɛ fiye bere a ɲɛ tuguni bere b'a bolo n'a ni min kɔni bɛ n'a b'a da o kan nu régisseur kura a yɛrɛ nana ka n'o segin a yɛrɛ ye wa dɛ a t'a si kɛ sariya kɔnɔ a tɛ conseil communal ɲininka ale de ye ba karamɔgɔ ye ale de ye ba fɛn bɛɛ lajɛlen n'a ye min kɛ o y'o bannen kuma t'o kɔ Mali kɔnɔ yan ni minnu bɛ ɲɔgɔn na a t'olu dɔn fɔlɔ ko n tɛ kuma f'olu fɛ fo n'a ye n kana minnu olu fana wulila k'u ta da bɔgɔ jeninen kan conseil communal bɛna ka na ye sa u y'a yira ko maire kɔni bɛ yɛrɛsagokɛ de la ka fɛnw kɛ mun ti bɛn sariya ti sɔn min ma jamana yɛrɛ tɛ sɔn min ma Yakuma b'a la ko san damadɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn na ja takara la san 2 bɔɲɔgɔnko nin groupe 2 u t'a da ɲɔgɔn tɛgɛ ɲuman na u t'a da ɲɔgɔn tɛgɛ foyi la ko juguman ka hakilina jugu ta k'o ɲɛsin ɲɔgɔn na wulikajɔw kɛra ko la fo o ma se ka foyi ɲɛnabɔ a ko la Keɲabakaw fɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko k'a gɛlɛyalen don bɛɛ kɔni b'a dɔn lɛtiri o dɔ kɛra n'o kɛra ka bɛn novembre kalo tile 11 ma san 2021 percepteur Keɲaba fɛ Yakuma b'a la min b'a yira mairie a ka na ni fɛnw ye n'o ye dossier min n bɛ se k'a to u bɛ se ka jateminɛ kɛ ka bɔ a kan k'a lajɛ a ka baarakɛ nɔ ni ɲuman don ni ɲuman tɛ a ma kala don a ɲina ka bɛn n'o ye a m'a dɔn ko maa kumana fɛ o dun o bɛ article 21 de ko fɔ arrêté interministériel 2021 2609 MEF MATD SG ka bila 13 juillet 2021 na o b'o de ko fɔ Yakuma b'a la sabu o ye sariya kisɛ ye a kan ka taa sira minnu fɛ a y'i kɔ don olu bɛɛ lajɛlen la o la sa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko administration territoriale normalement ni a filɛ ka minnu ta olu ka maa tata kan ka bɔ olu de fan fɛ wa n'i bɛ ta o la e ka catégorie B1 wala BD Yakuma b'a la wa a ka sɔrɔ comptable y'a o fanga b'i kan o la sa mairie a bannaw bɛɛ lajɛlen de ma Yakuma b'a la min ka d'a ye a b'a kɛ ten Yakuma b'a la o tora wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la sa collectif u ye wulikajɔ kɛ k'a yira a bɛ ka baara minnu kɛ kasabiw tɛ don a ɲɛ ma kasabi tununnen don fɛn bɛɛ lajɛlen tununnen fɛn si tɛ ka kɛ a ɲɛ ma olu fana y'u ta da bɔgɔ jeninen kan ka wulikajɔ kɛ i bɛna ye février kalo tile 5 san 2025 conseil des ministres o min kɛra an ka gouvernement o y'a yira ko u ka mairie k'u y'a dagakolon ci ko k'a filenkolon ci faleyakaw fɛ yen o la sa o sabu sariya sɔsɔ damantan o de b'u fɛ yen min kan ka kɛ cɛ t'a dɔn a b'a dɔn nka a t'a kɛ yɛrɛsagokɛ dɔrɔn baara k'a nana ka na gɛlɛya u bolo u de tor'o la sa Yakuma b'a la sɛbɛnfuraw bɛ don ka kiiriw kɛ Elaji Keita bɛɛ kɔni b'a dɔn ala la ko ka bila baara ɲɛfɛ ka baara kɛ yanni waati cɛ ka baaraw gérer o de la u tor'o la ko o tɛ u ɲɛnako ye conseiller mɔgɔw u ye wuli ka jɔ kɛ tuguni u ka avocat o tun ye maître Mamadu Kamara ye u ye Bamakɔ yɛrɛ cour siège a ko la k'a ko tɛna da olu fɛ yen ko Bamakɔkaw da bɛ don a la o de la sa ala la maa 2 bɛ yen Buwa Jabate u ye ala minɛ k'olu wele k'olu kana Yakuma b'a la ɲininkali a bɛ sɛmɛ o la pôle économique u ka baarakɛlen o Yakuma b'a la nka u tun b'a fɛ ka denmisɛnw fana da de don kɛlɛ la denmisɛnw o tɛ bɛn
k'olu tɛ na kɛ maa ka kɛlɛkɛbere ye olu kun ye don dɔ labɛn n'o kun ye décembre kalo tile 8 ye k'u bɛna ka na meeting belebele kɛ meeting min n'a tun bɛ synchroniser baɲumankɛw bɛ yen olu kumana denmisɛnninw fɛ k'u kana kɛ dɛ k'u ka bila olu y'a bila bon nin sɛbɛnfura an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ laya ka sɛbɛn de don. Naam. Elhadji Grand Guédioulou Camara Jona ne bɛ tigɛ don le soir de Bamako sɛbɛnnikɛla ye Youssou Konaté Simbo a ka kalimu ka di a ko hali bi an ka ni tosira tɔw guwan Elhadji Grand Guédioulou Camara min ye affaire paramode sɛbɛnnikɛla ko ni paramodi a bɛ fɛn mun mana Grand Guédioulou o de ye jamana ka kɛlɛkɛminɛnw sanni ko tuma min na Elhadji Ibrahim Boubacar Keita bɛ jamana masakɛya la Ala ma hinɛ n'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛkɔrɔba in a ye yamaruya ta ka di cɛw kan Grand Guédioulou k'u ka jamana ka kow ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko ɲɛnabɔ baw o tuma ko a na kɛ ni ko feerekɛla olu de bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko ni tiɲɛ ma bange Grand Gué nin ko in a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioulou min ye maa 17 ye bolongɔni taara ka ɲɛsin olu ma k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ dɔ dɔn nin ko in na o tuma fɛn kelenw bɛ se k'u ko k'u jɛ u ka na min ye kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ɲininkaliw kɔnɔ bɛɛ k'i ta fɔ i bɛ min kalama i ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioulou nin ko in kunu tarata kalo tile 23 i b'a ye k'a fɔ chambre criminelle de la cour d'appel de Bamako i b'a ye k'a fɔ u ye nin ko in nujuru ta k'a di ye Grand Guédioulou o fana ye wele bila maa 17 ma Grand Guédioulou i ka da la k'a fɔ o kuma a bɛɛ ma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu ma ye olu de tɔgɔ filɛ Cɛman Ibɛri Kulubali o ma ye Mamadou Igor Jara o fana ma ye Docteur Boubou Cissé o ma ye Babali Ba o fana ma ye Grand Guédioulou a na kɛ ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kɔfɛ o tuma sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ Grand Guédioulou minnu bɛ jamana kɔnɔ o tuma k'olu yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu yera o dɔ filɛ nin ye Moustapha Darabo ale ex-directeur du matériel des hydrocarbures et du transport des armées ale yera kɛnɛ kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye colonel major Nuhu Dabitawo ex-directeur général du commissariat des armées ale yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Cɛna Kulubali ale ye ex-ministre des finances ale fana yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédioulou b'a ye k'a fɔ ɲininkali min kan ka kɛ min y'o ɲininkali baara olu kɛra kɛcogo labɛn kunbɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa 13 ye Grand Guédioulou k'olu yera kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye chambre criminelle ye n'o ye cour d'appel Bamako ya Grand Gué maa 13 taar'i jɔ kunun Grand Gué ɲininkali taara ni k'u bɛɛ sɛgɛrɛ kelen jalaki min tun bɛ k'u sɛgɛrɛ i tulo kɛrɛbɔsigi Grand Guédioulou faux usage de faux corruption atteinte aux biens publics blanchiment des capitaux et complicité nin tɛ kuma duman ye dɛ min ye ŋanamu yuruku ka fɛn kɛ ni fɛn mun kɛli man kan natabaya min ye jamana sariya burujali nafolo ɲini ko juguya ye k'u jalakilen bɛ o de la Grand Guédioulou sɛbɛnnikɛla ko l'ancien min ye ministre des finances n'o ye Cɛna Kulubali ye Grand Guédioulou ale ka ɲininkali daminɛlen ale kumana a ko Grand Guédioulou ko nin ko in diyara ale ye k'ale nisɔndiyalen ale sewalen don ko jalaki min taama k'u sɛgɛrɛ Grand Guédioulou k'a fɔra de k'u bɛ min dɔn k'u k'o fɔ k'ale bɛ min fɔ nin ko in na ko jamanakuntigi ale dagayɔrɔ n'o ye présidence ye k'o ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ min kɛ nin ko in na ni ka sɛbɛn bɔ n'o ye rapport ye Grand Guédioulou ko rapport lakika tɛ minnu y'a baara kɛ k'u ma k'a kɛcogo la o tuma ko baara min don ko baara kɛrɛ jɛngɛnen don sɛbɛnnikɛla ko min ye Cɛna Kulubali ale de ka kuma don dɛ a ko nin baara in maa minnu da kun kan ka don a la o maa fɔlɔ bureau du vérificateur général k'a kɛra olu k'olu dama don a la contrôle général des services publics k'olu fana dama don a la k'olu dama don sɛgɛsɛgɛli min na jamana kɔnɔ wari dunko kuma la Grand Guédioulou ko maa bɛ se ka kalamani turu o kan wa o tuma ko baara in kɛra kɛcogo min na o tuma k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ kuma jalaki min taara k'olu sɛgɛrɛ k'olu de ye nin wari ŋanamu ko maa si ma wari ŋanamu Cɛna de ka kuma don dɛ ko jalaki min tun bɛ k'olu sɛgɛrɛ miliyari 11 k'a ma d'u maa si fɛ k'a dira min kama k'a kɛra ten ale bɛ min don a la Grand Guédioulou ko min kɔni ye tigɛnɔbila fɔlɔ min kɛra i ka da la k'a fɔ contrat ni k'a labila janko minɛnw bɛ se ka san cogo min na Grand Guédioulou k'ale ye contrat in tigɛnɔbila fɔlɔ kɛ o tuma ko wari min bɔra k'a di a dibaw ma
k'a kɛra kɛcogo la k'i kala maa ma dɔrɔmɛ kelen fosi a kan ka taa don minɛ min na Grand Guédiolo marché kɔnɔna la ko baara kɛra n'o ye o tuma min y'ale tiɲɛna ye k'a fɔ de ko dɔrɔmɛ kelen bɛna ale nɛn kan k'a b'a da lawurusi la k'ale ma dɔrɔmɛ kelen dun nin na wa k'ale bɛ maa tɔw fana jamajɛya ko maa si ma fɛn dun maa si ma foyi dun min ye tiɲɛna ye miliyari 11 Grand Guédiolo k'a baara kɛra ni hakilina mun ye ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ hali bi k'a tɛ bi a sɛbɛkɔrɔ tɛ k'a tɛ don a jalaki kɔrɔ ale kɔni i t'a fɔ k'a ba nin ko in na fɔlɔ maa tɔw bɛ ka ɲininka kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Youssou Konate Simbo ale ka sɛbɛnni don Jabate namu mana bɛ n bolo don a don joona dala kunnafoni mun bɛ soir de Bamako a ko di kuma kɛlen don yafuma b'a la maa min ye sɛbɛn tɔgɔ bila Maïmouna Doumbouya a ko tɔgɔ di bon an ka aéroport international tɛnɛ mayi a ka kalimu ka di yɛrɛ la ko baara tɛ kɛ a kɛcogo la sabu ka contrôle kɛ contrôle k'a jɛ a tɛ ka k'a sira fɛ namu nin ko gɛlɛyara maaw bolo fɛn girimanw olu bɛ tunu bagages olu bɛ tunu o dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko nin kuma bɛ ka fɔ de yaasa baara ka kɛ ka ɲa n'o tɛ tɔgɔ tiɲɛ ko tɛ a ma kɛ o kama Gambo de gosilen don baara kɛcogo ka yɛlɛma